Anula. Insanula. Ndemso. Kori basi tɛ? Ayi basi tɛ. I ba ka kɛnɛ? Basi t'a la. O diyara n ye. Mama. Jakari bɛ yan? Jakari a y'a bɔra. Ndemso. E ka mun bɛ Jakari bolo? Ayi fosi. N t'o mago de b'a la. Ndemso. N b'i deli i sen bɔ Jakari sen na. I y'a mɛn a man di ne ye i ka tugu Jakari kɔ dɛ. Cɛmisɛnninw ni cɛmisɛnninw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ, musomaninw fana ni musomaninw de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ. Musomanin yaala ɲɔgɔn tɛ cɛmisɛnnin ye. I y'a faamuya? Awɔ, n y'a faamuya. Awɔ. Basi tɛ. Kana to ka tugu Jakari nɔfɛ. Mama, o di yan nɔ. Ayi, a ka ɲi denmuso. Ayi, wala a ka ɲi. A ma ca, n tilala ka ban sa, a ka ɲi. Awɔ, o tɔni fitinin ne b'o fura. Ayi, a ka ɲi sa. Ayi, n denmuso a ka ɲi sa. Ayi, mama sabali sa. Ayi. Sabali. N'i deli yɛrɛ de, o kelen t'o bolo. O tɛ fosi tiɲɛ ye. Ɲama yɛrɛ de, o t'o bolo, y'a mɛn? A dun tɔ kuma ca, n b'a tɔ o tɔni fitinin dɛ, n b'o fura. Fɛn min tɔ ma ca, a tɔ ma ca. N denmuso, n bɛ ji dɔ ta ka n'a kɛ yɔrɔ la, poussière dɔɔni b'a la. Ok, basi. Cɛ danga kɛ nin ye dɛ. Cɛ suru kuma caman dabila sa. Ne ma f'i ɲɛna ko ne mana baara kama. Cɛ o dabila sa cɛ, kuma caman cogo di? Bulon bɛ se ka kɛ minɛn quoi. N'i nana ni fini dɔ wɛrɛ i tɛ jɔ ne kɔ dɛ. Sulu an ka taa sa, ne bɛ kɛ chef de poste ye. Chef de poste jagoya t'i ka tenue don. An m'an si o la, kuma bɛɛ ye chef de poste ye, kuma bɛɛ ye chef de poste ye. Ne yɛrɛ tɛ ka ye kuma si. An ka taa ba ye. Ne jagoya tɛ ne ka tenue don. Kuma bɛɛ tɛ tenue don. Dɔ wɛrɛ y'i bila tenue na quoi. Cɛ an ka taa sa, kuma caman. An bɛ se ka taa cogo di ko mɔgɔ bɛ dan na yɛrɛ? Sulu yɛrɛ de ka kuma ka ca quoi. Cɛ dɔ sigilen don, an t'o minɛ. A sigilen don yɔrɔ an ka don da fɔ. N'a kun bɛ ka boli an bɛ se ka minɛ. Don ni sɔrɔ ninnu tun an ka don a sigi. Subhanallah. Kenapa mau ngambil cukup sebenarnya? Kemarin. Neba, i bɛ accès de vitesse la. I bɛ ka boli kojugu. An bɛ se k'i ka papier sɔrɔ. Moto papier a n'a vient ci. Moto papier kɔni tɛ ne bolo, tiɲɛ yɛrɛ. Vient t'i bolo wa? Ayi. E jɛ ka gɛlɛn dɛ. Bamakɔ e bɛ moto boli vient t'a la. Waati dɔw la o bɛ kɛ o. Carte d'identité dun? Moto carte d'identité ya? I yɛrɛ ta? Ayi, o fana tɛ ne bolo. O t'i bolo? O bɛ 15,000 de ma. I b'o sara i bɛ taga ni moto ye, soit i bɛ taa ka moto to yan. 15,000. I ni chef ka kuma kɛ. Chef. Oui. Ça va? Ko papier o tiɲɛ yɛrɛ la Ala ko an ka cɛ fɔ. Papier t'i bolo. A y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten. E yɛrɛ muso tɔ i bɛ boli excel la tan. Ni papier t'i bolo a y'a f'i ye cogo min na dɔrɔn i b'a kɛ ten. Kuma caman t'a la. Ou bien i bɛ taa moto nɔfɛ kuru kɔnɔ. Komi a ko kɛra ten, n bɛna n tonton wele quoi. Komi ale ye policier ye, ale n'an b'a kuma fɛ. Donc a k'i tonton wele. Ni ba cɛ an t'o minɛ dɛ. An tɛ appel minɛ mɔgɔ bolo yan dɛ. An ye min f'i ye i b'o de gérer. Appel minɛ e bɛ k'anw kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye? Allo? Tonton, ne bɔtɔ filɛ e ka ci yɛrɛ de la tantɔ rond-point yɛrɛ la polisiw ye ne minɛ o yɔrɔ la yen nɔ. Awɔ polisikɛ cɛ fila. Sariya. K'a fa ye policier ye. Kana appel minɛ. Awɔ filɛ kɔnɔ, n bɛna téléphone d'u ma. An t'a minɛ sa, an tɛ se ka minɛ sa. An tɛ se ka appel minɛ. An bɛ yan faso ka baara de la, an b'o minɛ cogo di? A fɔ a ye k'an t'a minɛ. Ko corruption ka ban an b'o minɛ cogo di? K'u t'a minɛ. Yɔrɔ min polisiw don a? K'aw bɛ côté jumɛn minɛ? Aw bɛ polisiso jumɛn na? Cɛ dɔgɔ a ka ɲi sa. An labila. Tile t'i bolo. A ka ɲi. Moto a ka ɲi taga. Taga. O cogo na tɛ. Awɔ taga. I ka taga fɛ mɛ. Taa wuli ɲɛfɛ, taa wuli ɲɛfɛ.
Bon ne kun y'a ko ni bɛ kɛ fɛn ne y'a dɔn k'e kun bɛ laban polisiw bolo koyi f'e kun ka minɛ k'e to i ka bandiya la i ka ŋanamu la wallahi e f'e kun ka minɛ polisiw bolo fo de kun ka kɛ. Yala ni ɲɛ sira la i tɛ t'i ka sira fɛ. Ayi ne yɛrɛ dabali banna ko n yɛrɛ binna n'a kan o ni Fatu ye nin ye ko Fatu ɲɛ ka nin ye je vais dire. Et grand frère somɔgɔw wallahi baasi tɛ ci. an ye fama a kɛra ten. a kɛra tunu ye dɛ. cɛ a bɛ o tuma i kɛra polisi ya. ouais ko n'a cogoya don. tibarikala ouais o ɲɛna koyi. ouais ala k'i bolo mɛn i ka baara la. ami ala ka kisi ni tamaw kɛ Amina rabi. ka sababu ɲumanw kɛ. a ka ɲi ten. a dɔn ni ɲɛna yɛrɛ de. ni minɛ nin b'i bolo dɔn. awɔ minɛlen don. kana nin bila dɛ i bɛ taa nin don wo kɔnɔ yɛrɛ de min n tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye hali dɔɔnin dɔɔnin. a b'a si tɔ kɛ n bolo. awɔ i bɛ se ka taa. awɔ n y'a faamu. Cɛ jɔra a bɛ ka fatu joli. a cɛ ka ɲi ten. n m'a faamu. cɛ ne ma f'i ye o bɛ ka bila. an tulo bɛ ka bila kuma caman laban. Bonsoir bébé. Kokan. Don. Ça va? Oui, ça va alhamdoulilah. C'est bi ma ne jɔlen bila yɔrɔ in mɛnna trop. Kana dimi sa han. O donna i ko k'i taara solo nɔfɛ ne b'a dɔn cɛ e ma taa solo nɔfɛ. Chérie. Ne tun taara e yɛrɛ de nɔfɛ. Mais n taara sɔrɔ i ka lamɛri dimilen don min kɛ. O de la n y'a yɛlɛma ka kɛ solo ye. Sinon e b'a dɔn k'a fɔ ne ma taa solo nɔfɛ. N y'a faamu n'i ko ten tɔ bon e yɛrɛ bolo sisan furuko in bɛ cogo di. E ko duma. Furu an ka furuko bɛ cogo di. Cɛ kabako kuma ka di ye dɛ. O ye mun furuko di. An b'an ka denmisɛnniya la hali an b'an ka denmisɛnniya jabɔ fɔlɔ i bɛna ko furu. Sabali sa han. O kuma la an bɛna an si kɛ denmisɛnniya jabɔli la. Donc n'i y'a faamuya e bolo denmisɛnniya tɛ ban. Ne y'i faamu sa. Mais pour le moment ne ma pɛrɛn furu kama fɔlɔ. Han? O bɛ man faamu. Ayi m'i faamuya. Chérie. Jɔn de furuko kuma don e kunkolo la. Barisa ne b'a dɔn nin tɛ e yɛrɛ ka idée ye quoi. Mɔgɔ dɔ de nin don e kun. Mɔgɔ ma furuko kuma don ne kunkolo la dɛ. Mais an tɛna si kɛ yala yala la ɲɔgɔn kɔ. Donc ni ne y'a faamuya est ce que ne tɛ bête de ya. Kana n'o fɔ sa. I b'a dɔn furu ye waati de ye. Wa furu fana tɛ se ka kɛ ten. Ne bɛ yɔrɔ min na sisan n ma pɛrɛn furu kama fɔlɔ. A ka di ne ye an ka kɛ kanu ye. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne b'i fɛ trop. Ni furu waati sera an b'o fana kɛ. Jazo kana n'a kanu ko kuma fɔ ne ɲɛna. I tulo bɛ n kan na. Ne b'i fɛ de sa. Fatu. Wallahi ne b'i fɛ. Nin tɛ fɛ ye. Parce que n'i bɛ ne fɛ kɛ i bɛ ne ladon aw ka so. Ne tɛ se ka to palon palon la e bolo tan. Ne m'a fɔ n ko n t'i ladon an ka so. Mais ne k'i ma pour le moment furuko tɛ ne kunkolo la fɔlɔ quoi. Ne ma tila n ka kow la kuma tɛ ko n bɛna n kun don furuko la. Vraiment. O ye kumakan ya. Mais n bɛ mun fɔ. Ok n y'i ka kuma faamuya. E y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye. An sera fo yan. O ma diyagoya ye furu.